sheku da ko amna duwa mene dunun gono tugamna wasme ala duwa jini na muskoraba tala na bramso ko akesana ka keso ko karamo ga duwa ko meni karamo ga duwa ga tuma bramso koraba inde amina fo asala mi ko kata dengi de otiso nga amina fo sheku utolo la sheku ga duwa di jabi ate pifio fedo mani ala chena ya fa Allahu akbar o fole ni duwa jabi na mi ka fo amina no e musokoroba ala sona musokoroba la jona kono na bramso fitini ma kono tafiu otba na be duwa ke na ma lamne amina wa lamne afara bi an yanta kono ata ka asibileto wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh samare يا باب الفيد برهام باب الفيد برهام يا باب الفيد برهام باب الفيد برهام يا باب الفيد برهام شغل الإسلام لفهم دار لقيدام باب الفيد برهام إبراهيم ناسيب عبد الله ناسيب سكوز بجاسي باب الفيد برهام نكاسي دايدا من الناوي بجاسي دينا الجناوي أمامتو دم دفاوي باب الفيد برهام كاسي داي بلا دوني دوني أفورا بما صوني صوني على دوني بلا دوني باب الفيد برهام جاني كفاكلا كبنا كفمولا ربي تاري بولا باب الفيد برهام تمشي جمكولي وبدولا نتيه وميكا على دكاوي باب الفيد برهام ما كنا ترى نايه فويا ويل نايه نيوت برمغاي باب الفيد برهام بارك بايك بكوك كل هجرة فلك باب الفيد برهام نكبو أكفصولا يلبنا يرغرولا كيرا كاين لو تهلا باب الفيد برهام نكيل فالنا كيل بيف على داسول الناس فراوتاي سورا سيدو باب الفيد برهام في جنة دولا نما في جنة غربالا كرجا سيرادو سيرتالا باب الفيد برهام رولي فيد بالا فيد ولا جلتالا وتي على دولا بدالا باب الفيد برهام ربجي باب والغاتا على دوبي ورتا يرغبي يرغاتا باب الفيد برهام أي نسيتين بجمع كالا دادي مغوما شغو مينينا هوما باب الفيد برهام أدد فيد ناداس يلي مالي بكما الفيد برهام على دم كلنا كدالا وجودا يا برهام سيبودا سيبودا يا كسيلادا باكوتي asibena balfairu baraha urima faidu modali wa fusahidu bidasidil wujudu balfaidu baraha kira Allah wada jamma mama balfaidu baraha
Assalamu Sheku ya kwari dɔrɔn a ko sisan ko b'a di telefɔni nana a fɔra من الشيطان اللعين الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمين. صل اللهم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. آمين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين. آمين. والحمد لله رب العالمين.
آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. الحمد لله القائل آمين. ولسوف يؤتيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وشفيعنا في يوم لا يملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أبدا الإسلام على تلم قابل نيجا على ولي منتو يا دولا المسجل بوبي أفر فلت والله كتلا مالي بي أنا مالي والله Bamako Kati Mondogola والله كتلا مالي Mondogola Maba ne Mondogola Mugadamuye Minga Monyo Tuguleme Sherifu Abdul Jalil Mansour Tala والله كتلا مالي Foya Fosebu Foya Fokaula Ana yata mauludu aya ngani asiri aya janyine akashego fe jedila masalo والله anya kenesiki nyine o jekele sorala anvla o kele kono kebe le 28 11e mois 2020 mundugola ala sona dugaw minnu bɛ salo a dugaw bɛɛ jaabila kati yɛrɛ n'a mumɛ kati ba kɔ n'a ɲɛ n'i ko kati ba kɔfɛla bɛ kati la ba ɲɛfɛla bɛ kati la a mumɛ bɛɛ lajɛlen faralen ye ɲɔgɔn kan o alimamuw bɛɛ kɛ ɲɛmaaba kati bɛɛ faralen ye ɲɔgɔn kan o gurukuma bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛmaaba kati bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o école islamique bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛmaaba ala ye o kɛ an gɛrɛsɛgɛ ye ɲinɛ sigi la n'o de ye alhaji seko amadu n'an b'a wele ko kanuko amadu fɛnba tɛ jira bɔ ala y'a kɛ mawudu in n'a tɔgɔda la an ko ni anw bɛ mawudu tɔgɔda a kan ka taa fɔ hayidara de ye nka ala ye hayidara di anw ma kɛ ban école islamique président la ka hayidara di anw ma gurukuma président la ka d'a kan ala ye hayidara ye min k'a bolo ye ka min k'a sen ye ka min k'a kumaden ka ti n'a mun bɛ kɛ ala y'o k'an gɛrɛsɛgɛ n'o tuma mɔɔ bɔ wuli joona i ka taa ko in bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen ta i k'a di seko amadu ma n'o ye kanuko amadu ye karamɔgɔ male ko ten sherifu sheku mansuru jalili ka bonya n'a ka karama kɔrɔ ala y'a kɛ mɔɔ y'a fɔ ɲɛna bonya sela ma a ko a jɛla ye a bɛnla ma ni ala sɔnna kana i sigi n'a wuli a ti fɔ ale yɛrɛ bɔ a y'o layidu min di an ma aw yɛrɛ ɲɛ b'a la kɛnɛ kɔnɔ a nana na cogo min na a mɛ maa ci an b'a fɔ ko kɛnɛ ye ale ta ye depuis kunu fo bi a bɛɛla ka so a nana ka so bi anw b'a kanu ka wajuli kɛ sotigi ti to fɔ dɛ ala sɔnna anw ye nin jiri turu n'a falela paseke bi k'a kɔrɔ anw ye maabaw sɔrɔ o kɛnɛ kɔnɔ ala y'olu tali o la Seku Amadu anw nana ka n'i bisimila de ni ka kuma d'i ma anw nana ka na wajuli kɛ ni wajuli kɛ ko don fɔlɔ de sigilen filɛ nin ye Seku Amadu Famadu foyi fɔ Segu foyi fɔ Segu foyi fɔ ɲɔgɔn foyi fɔ tigɛ jɛnɛ a don cogo kuma kɔnɔ n'i y'o de b'a dɔn b'a dɔn a se ka kiri sigi ni ka wuli nka a ye foli de kɛ ni ka ko kuma na ni wajuli kɛ ko don Seku Mansuru Jalili Mansuru Hayidara kɛ alimami sigilen bila kɔfɛ ne muso sakɔ ye sakɔ ne b'i dɔn koyi n'i ka kumaw lamɛn a kɛ ca koyi
sɔrɔ ka kɔnɔ si kan ninnu ka kɛ cogo ɛseke kelen sigi fo ka taa wala nka ala barika la a ye foli de kɛ ni ka mikoro sigi wala moribo yɛrɛ taama ɲɔgɔn n'o ye tɛmɛrɛ sigilen fila a sigi kelen sigi k'a wuli a ye kelen caman sigi mundugola a ɲɔgɔn fɛ a fana ye foli de kɛ ka mikoro sigi wala i n'a fɔ an ka mɛmuba sigilen filɛ cogo min na n'o ye sakɔ ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye foli de kɛ wala ye wajuli kɛla ba baw kun siga t'o la wala ne yɛrɛ tɛna wajuli kɛ bi ɲamakɔrɔkaw an b'a fɔ k'a barika Alaji Bama Kamiya a ba biya wala ki kene ka a ka denbaya bɛɛ biya ɲamakɔrɔ Zawiya a cɛ n'a muso denmisɛnni maakɔrɔ u tilela yan kuru ka si yan so Alahu Akbar ka tila ka mɔbili fila sotarama wala mɔbili misɛnninw ani minnu nana muso la olu tɛ kelen wala ki ka la o tuma ɲamakɔrɔ Zawiya cɛ n'a muso ɲamakɔrɔ Zawiya muso ko o tuma nin kelen y'aw to fɔlɔ ka se aw nana wala ki ka la saya punya minta apa kemudian orang sana wala siapa cuma saya tadi ama ini Allah Taala berkata dia hela dia ada tahu menurut orang ada poro apa menunggu ada apa menunggu ni kan berbayar apa saya yungkai ni kan tapi saya ada begini asbiya tapi semua ada begini tidak dia ada boleh dia kamera sama ma vie sport il était la voix de Cheikh Ahmad Tijani 101.6 ala de ne raka technicien tungo don de 14h o kuma vie ki bismillah baba talik na kanna ala jamaru futi modu no la blala na mesere yazo aya wore pati ko ko farko da suka yazo ko pedi tali ko ko ga fella se murgula ma bamma ko sira mi ni olu ta arajo irtela kiya sira kama aba tuba ma munu be do olu ta arajo irtela ko murgula mo don ba wallahi o tuma o ye baba tali ka foli arajo irtela bela kile to wala ada arajo zonal sim bela kile to wala o sura nga ka yen kene ngodo no ko su dunya bi zonal ka arajo la ke bin ni ko se salama tugo da ka zonal la ba ko figato la vi yero yero arajo la murgula mo dugo kuma fo kuma ka arajo irte fo ran da wala man do la kuma Cheikh Amadou kana itai ala kodo ala kira kodo ne so de wala ala kira sa parce que debi ne ra kuma shinje ngale pa do ngabi pon go Amadou kuma shinje Allahu Akbar on ga so wala de ala kira la aya bulo do ko wala ni biye bi général wallahi te do Allahu Akbar kene ka ngo sanu bi jira do ma de Cheikh Amadou wallahi ni mawdu kana sigla atiki ka ayo mega ke kawa ya ka wallahi ma dama ni nyugo da anye nguruma ko ni nyugo no banye lidere ko mawdu bika atika on da ngulu dola parce que ala chawti aw ma kama munu jole wallahi ka to la o kuma nin gɛlɛn ye ala kira ko ye mawudu ko don ka fɛn f'an ye an bɛ ala kira kanu ni min ye an bɔra bɛ ala kira kanu ni min ye an musow bɛ ala kira kanu ni min ye ni ka dugawu ka mun dugola ye bɛn na ka dugawu ka mun dugola ye kelenya la ka dugawu ka mun dugola ye cidi la a bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ ka nafolo sɔrɔ bɛɛ ka doya ka mali bɛɛ lajɛlen lafiya k'o kɛ ala kira kama n'o ye zamizami ye hashimi ye madani ye madi ye sukuwati suhurumati suizi فضل وطائل وفيد هذا مسديدي رحمة البشرى شغلت يدك جميع هكذا كنز الأعظم إفادتك منك إليك إفادة النور المتلصف لك جميع إنف على كلا على جميع ولك طاها يا فرضوا يا ولك ياسين يا فرضوا لك جميع مقوة إنك لا على خلق عزيز لك جميع ولا سوف يؤتيك ربك فترضى على يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى وأما يتيما فلا تنهر وأما سائلا فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث جلو لو موجة تلك على كربو والله nyama kala no do jatigi do ne ala kira do ina kuma kama na fali ka kuma di Sheikh Amadou man do sanu ga Amadou ka yin Allah Taala fere ba aka nyema la ala kira kanu ka bi do la hormata sala ala rasul ko Amadou kuma yibulu kala yita na bana akramo bale jara sagara
sabata dɛ ayi kɛlɛ de b'i bolo de b'i bolo أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. وسلم تسليما كثيرا أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي الإسلام النصر جرى كسبة. الحمد لله. أما بدو من الإسلام دو. Biye Dumai. Oh sobe. Biye al-Islamiyya ka Dumai. Mamun unjele na kumala anyefe. Anga silipu we. Bugo tigi. Oh sobe. Ade alimami. Anga silipu we. Karamur bo kenyo. Oh sobe. Anga silipu tena jeni. Alhamdulillah. No temena asinyi mulunna na teme kabo faso kono. Anga silipu we. Oh sobe. O kɔfɛ kuma in bɛɛ lajɛlen sɛmɛna nka an bɛ fɛn min na alakira ko don kosɛbɛ a man balaka kelen ye ka kuma mikoro la nka silamɛya in kosɛbɛ alakira ko in na an balakaw fɔlɔ de y'a dilan wa hali bi olu de b'a la kosɛbɛ nka foli bɛ s'u ma hali ni y'a sɔrɔ ɲinangɛriw kɔ dɔɔnin o kɔfɛ quartier misiri organisateur u ye nin min labɛn ka Moribo dɛmɛ n'a ye kosɛbɛ o ni ce u yɛrɛ ye alhamdulillah Karon Male ka bɔ Ɲamakɔrɔ kosɛbɛ an b'a fo nin kɛnɛ kan alhamdulillah Zara tɛmɛlen ni Karon Hayidara ye a ka baro kɛ Allahu akbar a ye min kɛ don ɲuman na a yera kosɛbɛ a sara bɛ Ala bolo wa an ka karamɔgɔkɛ bɛ yan n'o ye man ye Allahu akbar kosɛbɛ échec man ye Traoré nin tɛna kɛ n fɔlɔ ye k'a ye bari lideri Karon Hayidara jɔra yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ Seku Amadu b'a la Allahu akbar an ka foli b'a ye ani ce a yɛrɛ ye o kɔfɛ Katikaw jamana yɛrɛ n'o ye jamana perezida ye Bandaw kosɛbɛ ka taa se Asimu Koyita Kolonɛli Jaw ani n yɛrɛ jɛɲɔgɔnkɛ kosɛbɛ Capitaine Mansɔn Kunare don wa Kunare an ka foli b'a ye alhamdulillah u ye sécurité maintenu o ye kɔrɔlen ye u ka kan ka fɔ Mali fanga kosɛbɛ Seku Amadu se taara ka taa yɔrɔ o yɔrɔ u y'a labɛn Allahu akbar an b'o fɔ o la kosɛbɛ bɛɛ bɛ alijinɛ ɲini i ka baara kɔnɔ u bɛ kɛnɛ min kan alakira ko don
u sara bɛ ala bolo kosɛbɛ zikiridalaw ani ɲamakalaw ɲinama k'u kɔ kosɛbɛ zikiri Aisha kɛrɛnkɛrɛnnenya la alhamdulillah a ye pasa caman da silamɛw la jango Seko Amadu Allahu akbar ala ka hɛrɛ k'a d'a ye amin o kɔfɛ sa alisilamɛya mɔgɔw bɛ tile kɔrɔ silamɛya ye kɛ yɛrɛ ɲɛ de ye kosɛbɛ ala ko lahara don a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ Allahu akbar alikiyama bɛna gɛlɛya nka maa dama damaw bɛ yen olu sen tɛna y'a gɛlɛya la Allahu akbar maa minnu bɛ nin tile in kɔrɔ ko ala kira ko di walima ko mawuludu ko di olu sen b'o jamakulu la Allahu akbar tile in tɛ digi maa si la yan lahara don ko ala ka taa tile in jɔ i kunkolo kan bilen o b'a dɔn Allahu akbar silibe a ye tile bi muɲu ala k'aw sara ni alijinɛ suma ye amin ala ko a ko ɛlbiru laya bula a ko ale ala a ti jɔ baraji de la k'a ka dɔgɔ fiyewu silibe aw filɛ min na baraji don kosɛbɛ rɔmale a kumana sisan alakiraba mamadu ka sallallahu alaihi wa sallam a ye dɔrɔmɛ min bɔ ka siya ma hali ni miliyɔn don n'an y'a d'a ma wa ala ti jɔ ala k'a ka dɔgɔ dɛ Allahu akbar o bɛ cogo min na wa zanbu la yunisa silibe ala ti jɔ jurumu la ko a ka dɔgɔ Allahu akbar k'a fɔ nin jurumu ni na n ka nin kɛ ten yan la o t'a la Allahu akbar ala ko ye min ye kɛ maa ka den tuda Allahu akbar n'i ye juru min don o bi sara i ye bari ɛldaya la ya boju Allahu akbar silibe juru sara masa ti sa i y'a kɛ cogo o cogo ala b'i sara n'a ye kosɛbɛ ni ɲuman don i b'o sɔrɔ kosɛbɛ bari ala ko wala taziru waziratun wizra ukhra Allahu akbar maa tɛ maa ka joli taari ala fɛ yen n'i jigira min na lahara i n'o wulila diɲɛ kɔnɔ ye Allahu akbar ala k'an boli ɲuman ye amin adamaden ka kan ka foli ɲuman ye kosɛbɛ a fo don na Modibo Tarawele an bɛ kɛnɛ min kan Adamaden kuma in bɛɛ ɲɛfɔ aw ye o a kɛra ten kosɛbɛ a kɛra nin cogo la kosɛbɛ nka Modibo Male de ye Modibo bolo ta k'a don ne tigɛ k'a fɔ Seko i janto nin na kosɛbɛ i janto nin na yala bana b'a la wa a ka kɛnɛ nin la o kosɛbɛ silibe a ko i b'i janto nin na ala kama yanni lahara Allahu akbar mɔgɔw ma fɛn dɔ de faamu anw ka tɔrika tijaniya bɛɛ ye fa kelen ba kelen waliju fila tɛ Sɛkumaru Tijani bolo a ye walijuya la min ka bɔ yɔrɔ min na o ye Ali Tamasani ye Allahu akbar o Ali Tamasani ka se Abdulayi Wi ma ka se Mamadu Sakari Ji ma ka se Abdulayi ma ka na se Ibrahima Ɲasi ma a sɔrɔla nin sira kan ka na Segukaw ma silibe Baharu Emanu Zakiw b'o la Fana Madu Hakili Duman o tuma na anw ka sira ye sira kelen don kosɛbɛ ni Modibo ye mawuludu sigi ni karamɔgɔ Male ko a ka taa bonya don Seko Amadu la mawuludu ye anw ta di kosɛbɛ libɛri de ta ye mawuludu ye maa ka fisa maa ye anw de ta don Allahu akbar maa ba bonya anw de b'a dafa di ni ko Seko ko ti fɔ wali Mɔgɔdamu ko ti fɔ ni Seko Amadu yera kɔni a bi Allahu akbar silibe
Mama fisa maa ye i b'o f'i fa ka du kɔfɛ de. Mais famille y'i donni ta n'i donn'o kan k'a fɔ ko mama fisa maa ye fo ni fila ni ɲɛ de. I fa ni ba na fisa i yɛrɛ kɔni ye. O tuma na Male ale de ye Moribo bolo kalifa ma. Kosɛbɛ. A kɛra maa min ɲɛna a Seydi Sharif Usmani Madani Haidara. A kɛra Haidara ka salon kɔnɔ. Kosɛbɛ. A don na journaliste nana ni micro ye Male ma. Kosɛbɛ. Male ko aw sera Seku Amadu ma a ko ayi ko an bɛna se Male ko ne ta tɛna bɔ bilen. Alahu Akbar. Belebele. Ko in kɛra tan de. Sidibe. Moribo a kalifara ne la Haidara senkɔrɔ Male de y'a kɛ. Karamɔgɔ Haidara ɲɛna. Alahu Akbar. Kabini n'o kɛra. Don ma janya n'i y'a wele k'a bila ci min na o kɛra ka ban. Muru a bɛ ten a ka taga. Kosɛbɛ. Tuma n'an nana kɛnɛ in kan k'a bonya b'an bolo an bɛ Ala fo n'a ye. Alahu Akbar. Leader ɲɛmaaya tɛ k'a fɔ karisa e kalanna bɛɛ ye dɛ. O tɛ. Leader sigira Mali kɔnɔ don min. Cɛ 14 de bɛ yen u y'u kali k'u bolo da kuranɛ kan a kuntigi y'o don o kɛnɛ kan Haidara de. Alahu Akbar. O kɛra don min o y'a sɔrɔ marifatigiw jɔ bɛ kɔ na de. Alahu Akbar. Maa fila kama Mali finitigiw ani anw kɔlɔsitigiw n'u cunna Bamakɔ i ka sekoya ti fɔ fɔ k'i sa. Alahu Akbar. Alahu Akbar. Cɛ jumɛnw sɔnna k'u jɔ a don k'u bolo da kuranɛ kan ɲɔgɔn ye. Haidara de kɛra o fɔlɔ ye. Nka ne cɛw dɔw y'u kali kuranɛ la a kɛnɛ kan ka tila ka bɔ ka kɛ mugu ye. Ala ye dɔgɔya bɛɛ da u ka Mali kɔnɔ. Ni kaso dɔw y'a kɛ ni malo dɔw y'a kɛ. Kuranɛ ye kelen de ye Ala de ta don. Ni e ma ɲi o ye tiɲɛ ye nka kuranɛ ka ɲi wa Ala ka ɲi. Sidibe. O tuma Mawuludu sigira nin cogo in na. Kosɛbɛ. K'an ka zanaw sɛki an ma. Kosɛbɛ. An ka kaburuya zuura k'o sɛki an ma. Tiɲɛ. A kɛra nin cogo in na. Alahu Akbar. A don na a ma kɛ k'a fɔ karisa e kalanna bɛɛ ye. Kati kaninakaw bɛ yen. Alahu Akbar. Kuranɛ bɛ minnu kunkolo n'u k'a ci. Alahu Akbar. Nka u bɛɛ n'a kan ka ɲɔgɔn ɲininka maa min bɛ se k'i jɔ jadisiw ni marifa ɲɛfɛ k'a f'u ye a ye min fɔ tiɲɛ tɛ a ye Seku Amadu wele. Sidibe. Belebele. Baharu. N'i y'aw fa i ma fɛn fa Ala nɔfɛ. Alahu Akbar. O kama Seku Amadu de kɛra ɲɛmaa ye Kati mara kɔnɔ. Alahu Akbar. N ye groupement leader ɲɛmaa ye. Ne ye Izuma chef de cabinet ye Mali dugukolo bɛɛ. Alahu Akbar. Makɛ b'a kɔfɛ. Ala ye nin bɛɛ latigɛ. Kosɛbɛ. O kama an nana bi ka na jira Mɔntugula yan. Kosɛbɛ. Mɔntugulakaw. A ye nin kelen filɛ. Kosɛbɛ. Cɛ kelen ka cɛsiri a n'a dɛmɛbaaw. O de bɛ ka ka nin yelen bɔ tan. Alhamdulillah. San kelen tɛ. San fila. A k'a lajɛ aw yɛrɛw ka fara o ka sa. Alahu Akbar. Sidibe. Sidibe. A k'a lajɛ a ka se ka kɔlɔsi minɛ ye sa wa. Alisilamɛw. Silamɛya ye nin de ye. Kosɛbɛ. Ala tɛ silamɛya ye. Tiɲɛ. Tɔn min n'i y'a sigi k'a daminɛ gouvernement la fo ka taa bila denmisɛnninw ka tɔn na. Tɔn min bɛ se ka réunion 5 kɛ tile kɔnɔ ka bɛn a la. Ni silamɛya tɛ o tɔn tɛ yen. Kosɛbɛ. Tiɲɛ. Mɔgɔ kelen bɛ kuma min fɔ a bɛɛ bɛ sigi k'a kɔnɔ n'a y'i kɛ cogo min a b'a kɛ ten. O ye silamɛya de ye. Kosɛbɛ. Ni fajiri welela an bɛ taa an ka réunion la misiri kɔnɔ. Alahu Akbar. Ni alimami ko a y'a bugu an b'an bugu. Kosɛbɛ.
ni alimami ko a y'a jɔ a man jɔ kosɛbɛ ni alimami ko a y'a ten da a man ten da kosɛbɛ n'a y'a sigi dɔɔni a man sigi dɔɔni kosɛbɛ n'a kumana an bɛ kuma Sidibe ni silamɛya tɛ o ti sɔrɔ tɔnsi la diɲɛ kɔnɔ n'i y'a sigi ni wari ko maa ci ɲɛnɛko b'a ci mais ala sɔnna ɛrɛnɔn ko 5 tile kɔnɔ silamɛw wa an gulen donna yen kosɛbɛ hali n'i ye jamana jɔ in kan a bɛ bɛn o tuma an nana ka n'an seko yira kosɛbɛ karamɔgɔkɛ banna kuma la wajibi kɛlɛ tɛ mais ɲɛfɔli kɛlɛ kosɛbɛ alakiraba muhamadu sallallahu alaihi wasallam ni maa min ko mawuludi ti daga kan'o ɲɛɲini bilen dɛ mawuludi yɛrɛ ye dagalen ye Allahu akbar a bɛ daga a ti daga kesu o bila ale yɛrɛ de ye dagalen ye kosɛbɛ mawuludu tɛ yen silamɛya tɛ yen wa o fɔ yɔrɔ min Sidibe ni alakira kuma bange e bɛ yan e bɛ juguman dɔn wa i bɛ ɲuman dɔn wa i bɛ ala ko dɔn wa i bɛ kuranɛ ko dɔn wa alakira bangeli n'a y'a sɔrɔ pension b'i bolo o fa n'a y'a sɔrɔ foyi t'i bolo ni parfait duman b'i ka so ta i k'o fiyɛ i la alakira bangela Sidibe e tɛ mɔgɔ ti nin fɔ n ye amalakaw mawuludu ye mawuludu ye nka a ye maa dama damaw fɔ sen tɛ mawuludu la dɛ Allahu akbar a ye nin lamɛn dɛ amalakaw aw ni ne kuma in bɛ yen de Allahu akbar wala na kurunin bɛ yan wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعم بسم الله الرحمن الرحيم Shekana gelen kɔ an ye ko in daminɛ ni ala subahana wa taala tɔgɔ ye ale min y'a daminɛ n'a b'a laban kosɛbɛ ala de ye tigi ye i bɛ sɔsɔli don alakira ko dɔrɔn nka ala ko n'i ye sɔsɔli don o la i n'o sɔrɔ i ɲɛ kosɛbɛ وجاء رجل إلى أمير المؤمنين علي بن أبي طالب a ko cɛ dɔ nana Seydina Ali ma Seydina Ali min ne ale tun ye muminiw ɲɛmaa ye lahara don n'a bi bila a ɲɛ fana kosɛbɛ ko cɛ dɔ nana a ma فقال أسألك عن 4 مسائل a ko Ali n bɛna ɲininkali 4 k'i la i k'a ɲininkali 4 bɛɛ jaabi الأول a ko a fɔlɔ ما هو الواجب وما هو الأوجب a ko Ali fɛn jumɛn ye wajibi ye adamaden ma ni fɛn min kɛra wajibi ye adamaden ma mun ye wajibi ye ka tɛmɛ o wajibi in ka ban o fɔ n ɲɛna dɛ الواجب عبادة الله Ali ko a ko min ye wajibi ye ala ka jɔ ma ibadatullah ala bato a ko de ye wajibi ye ala ka jɔ ma nka dugu jɛlen tile dɔ bɛ haloli la hali seli fana tɛ dɛ hali fajiri a ma seli hali sura safo dɔ bɛ haloli la a ma seli a ye nkɔnɔ mɛn والأوجب ترك الذنب a ko min ye wajibi ye ka tɛmɛ wajibi yɛrɛ kan o de ye k'i yɔrɔ janya ala sɔsɔ ala kuta ala k'i ka min to i k'o to ala k'i ka min daga i k'o daga k'o de ye wajibi ye ka tɛmɛ wajibi yɛrɛ kan baara banna ye jurumu fɔra sa o ala sɔsɔ silamɛya tɛ k'i ko ye dɛ kosɛbɛ n'a fɔra fɛn o fɛn ma daga i yɔrɔ janya la an balakaw a n'an falakaw kosɛbɛ dɔ bɛ taa mawuludu kɛnɛ kan k'a sɔrɔ a n'a ka sotigi tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ e ko tɛ cɛ dɔ bɛ taa mawuludu kɛnɛ kan muso saba b'a bolo dɔ tɔɲɔlen don Sidibe a ti don dɔ ka da la fiyewu Allahu akbar n'a ye samara san jɔn ye ni jɔn y'a ta kuma fɔ a b'o fana ba de ne
Sidibe o ka mawludu taga e ka to so ne tɛ mɔgɔ tɛ ni fɔ an ye o ka mawludu nafa man ye tiɲɛ a bɛ faamu de o mawludu bɛ mɔgɔ cɛ minnu ye a dɔ ye non wasali a ko a filanan ما هو القريب وما هو الأقرب a ko ale fɛn jumɛn ka surun ala ka jɔn na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ale n'i y'o fɔ fɛn jumɛn ka surun ka tɛmɛ surunya yɛrɛ kan ala ka jɔn na o fɔ dɛ non القريب يوم القيامة ale ko a ko min ka surun ala ka jɔn na o de ye alikiyama ta ye n'i sigilen to dɔrɔn yiri dɔ bolo ka fara i b'a fɔ i bɛ taa fan min a yɛrɛ bɛ taa ye ko e bɛ to yen ka wuli dɔrɔn ka jakarata ta min t'a ci a kan a bɛna fɔ ten ko a karisa ya sidan kɛ koyi o tɛ lahara ye non والأقرب هو الموت a ko min ka surun jɔn na ka tɛmɛ lahara kan a ko o de ye saya ye kɔrɔ banaw an bɛ nati wa ne fɛn si bolo wa kakili t'an bolo a y'a jan dɔw la dɛ a bɛ fɛn o fɛn kɛ a y'a kɛ ala ɲɛda bonya kama n'aw bɛ taa mawuludu la a ye taa ala kama a bɛ fɛn o fɛn kɛ n'a ka kira tɔgɔ fɔra a ye salatu kɛ ni wari t'i kun a ye salatu kɛ ni fɛn min kun a bɔ i k'a da fɔ baw n'o tɛ saya bɛ na dɛ non والثالث أقوى سبنا ما هو العجيب وما هو الأعجب أقوى فات من يكبكوي علي وفنينا كبكو فليكو من يكبكوي كاتنا كبكوي نعم عجيب هو الدنيا أقوى من يكبكو دي جيري جينا هاشيا أنا كوني با أنا كما تشاما أنا جويا با أما كوفو با أقول دي كما نعم وأعجب هو جب الدنيا أقول دي كما كوي كاتمو جيركا أقول دي جيركا مباي نما مي جيركا نو كبا دي كامبو بانا Qui était quand nous repos? Qui est à Soukoudou? Non? والرابع أقوى نمبري نانينا علي ما هو الصعب وما هو الأصعب أقوى فايت من كاكل على كايتواكا تو علي وفنينا إيمان وفوا وفايت من كاكلني وكل يابا وفنينا علي non? الصعب هو قبر أقوى من كاكل أنا ما ديكا ودي كبرو كلوني نيما كبرو دو ودي ساوسوي نيما كبرو دو ودي تموسوي نيما كبرو دو ودي أوا تسمى دغاي أبا أمبلي كلي دايرو دي فولي فلينينا أقوى فيلم كاكل على كايتوانكا ودي كبرو نعم والأصعب هو الذهاب بلا ذات صلاة ليلة النافلة ميكا كلاني كبرو يلو كناناي كتيدا كبرو كنا إما نافلة سري كتيدا سلام أقول من لا كبرو جبريل لا نوي سمرا أقواس جبريل حبيب فتلا فتلا أقول من لا كواني لا نعم نزل على النبي صلى الله عليه وسلم أقول دونا جبريل تارا على كلا محمد بر أيا سورة على كلا تومان كنه على كلا دلة جيت كلا جيل لبان جوي أمي ما من أبي بيقولوا الله أكبر نعم فقال يا جبريل هل تنزل من بعدي جبريل تاتو على كلا كو أقول جبريل من ينقل دوكيلا نكلا فاتولي أقول يلا يبينا جيت كوكولو كابلوا نعم فقال نعم يا رسول الله أنزل 10 مرات منها وأرفع ب10 جواهر من الأرض جبريل أقول على كلامه أقول بينا جيت كوكولو نيجي هنا كوكولو
mɛjigi ko tanne kɛ fɛn barikama tanne tugolo ka min n'o de ta ka fɔ a kan ka yɛlɛ n'a ye a banna pewu non. وقال يا جبريل ما ترفع منها ala kira ko Jibril o fɛn barikama tɛn ye jumɛn ye o fɔjɛra tɛrina non. فقال الأول a ko a fɔlɔ fɔlɔ أرفع البركة من الأرض a ko ni ɲɛgira ala kira n bɛna dugukolo barika ta ka yɛlɛ n'a ye sɛnɛfɛnw fanga na dɔgɔya maaw barika bi ban kuma bi cɛya ni sɛbɛ adamadenw bi ɲɔgɔn bonya bila adamadenw bi kɛ ɲɔgɔn jugu ye maa kelen o de tun bi maa kɛmɛ balo mɛ maa kelen na musonin kelen bi dɛsɛ a da balo ni maa b'i dalama ko n ko tayi mɔgɔ la dugukolo barika tara di وثاني a ko a filanan jigi ko filanan la أرفع المحبة من قلوب الحقائق a ko n bɛna ka na ɲɔgɔn kanu k'o ta k'o ba danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ danfɛnw t'u hinɛ ɲɔgɔn na bi adamaden ye ne don t'a la bi dɛ a na kɛ ɲɔgɔn jugu ye sa fɔ min non. والثالث a ko jigi ko sabanan أرفع العدل من العلماء a ko ni jigira o la sa ni ɲɛgira n bɛna ka na maratigiw n bɛna danaya ta k'a bɔ o kan walima jigitugu o bɛ ta k'a bɔ o kan ɲɛmaw b'o la mara banna o i ka datu Romuru an bɛ ka da de la i ka da sogo i ka tile bila i ka so kuranɛ kolo don ala ka kuranɛ ko a ko ya ayuha nabi ya ne ka nabi ɲuman kulli a f'u ye liziwajika a f'i denmusow ye wa i musow ye wa banatika i k'a f'i denmusow ye wa nisa'il mu'minina wa fɔ silamɛ musow ye ale hina yudnina min jalbibi k'u ka kunnabiri don ne kunnabiri donna mun kɛra wa kanna fi buyutikunna fala tabarajina tabarruja al-jahiliyyati wal-ula muso a ye sabati so kɔnɔ aw kana bɔ komi fɛn dɔ baliw bɔcogo n'o ko disa funteni ka bon kasike tɛ bɛɛ kunna o ma ɲɛ a ma fɔ bana nana bɛɛ ma falen ka fɛn don a nun na ko musow k'a don a dara o ma cɛw yɛrɛ an ma fara o kan wa ala ka piège a ye mara kɛ siribe non والرابع a ko jigi ko naanina jibula bɛ ka k'a la kale ala kira ye de أرفع الحياء من النساء a ko ni ɲigira o la n bɛna maloya ta k'a bɔ an balakaw dusukun na muso min ye bi dɔ ka don silamɛya la ala k'i sara cɛ de tun bɛ muso ɲini furu la fɔlɔ bi muso de b'a ɲini fɔlɔ ni bolo sira k'a fɔ musomanin ma k'i ma minɛ cɛ bi bɔ nin du in kɔnɔ kaarilakaw ka da la a ti tɛmɛ o kaare kɔnɔ nka bi n'a sɔminna la ko kamalennin dɔ ko fɔlɔ ye kelew a bɛ yɛlɛma o kaare kɔnɔ siribe ne tɛ mɔgɔ si ma nin fɔ an ye koyi a ma ba de kosɛbɛ u b'o sira minɛ n na n yɛrɛ furu baara banna o min yɛrɛ furu alisilamɛw jibrila ko ten ko n'a jigira k'a bɛna maloya ta k'a bɔ yen hɔrɔnmuso silamɛmuso kana taa yɛrɛ hɔrɔnmuso jɔlen duloki min b'a kana a kamankɔrɔ yɔrɔ ka ye hali hɔrɔnya la o ma kɛ anw ka bamanan tɛmɛna yen olu ye denbaw woloya o denw de sera ka jamana jɔnya nka a tɛ nin ye wa ni duloki sugu bɛ bɔ mɛ an balakaw aw ta ka ca o la dɛ a fɔ
afuya misiri fale ku ka tabiafo afuya ku ka sel faradafo ebo ka me amne kola ndaya ka fo funi kala modi ebo ka me shego bani yoro bani bolo fam bala seri ere garde moto siba rodini fani le baharu ko seri bolo fam bala obi kala ka ko kunguro fla bla kene ka Allah fanda musulmani ekele ki musofla kanya eyo boko bla bolo fam bala bo kala ekele molo da fa aye maraka وكامسو akwai dige ko turna أرفع الصبر من الفقراء akwai dige na mina sabali taka bo fanda on sura pe fanda bi sabali bele fanda muso na do parida wala sa ka te ministre muso do hoy Allahu akbar fanda muso na pere juruta ka chega tuchuro Allahu akbar fanda muso ena tire fere logo sida la sida kula kana so da faja kusa cheka wari na tike bolo na do chetu faro wala sanga ke munye fama musu sibe ina ala so abetandi fanda ya ni selima mama kila fanda ni ayasiki ka bolo shafa jeni doni yani biya wala ne farke ni ne bara Allahu akbar ne ne de beli de koy ke to ma de beli kadi bangela to mi de beli la sa silba koy men jumla osbe non السادس akwati ko worona أرفع الشفقة من قلوب الأقارب akwani nyigira ola mena no kanu taka posini utesa Allahu akbar abano ci ikungo wulile terke bise ka minge sini mata sikake silba nda drop bise ka minge isini take sira mogoepi chekuno sira sini tugumani abu fogo manyi ngali kumbike masaba de la folo ni taraki kata karsani ngali ke aka mishiri maula karsani ngali ke aywa asiyula karsani ngali ka sigiyola o wala na o joshua silbe karam male eli mobli kala bi to ikatela ya nalila ala ni polisho na ruko anga moru bi yere mi se damre amina Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar usakwa ikata kasula wa ni ba fe ka togo jugu me islam no wala kana mo ko nyini ngade ade min me misri kele kono safa kele la taw nyini nga abi jogo fo ala bi bala Allah sirbe le bara pano osobe na ko islamé ko tani nga islamé no la mi obi fam mo ko fo la misri kono ka kolashi mine abi demisa mi be kolashi ba bulo toto wali braji mba ore mi islamé kono na jogo de do islamé te kuma de mai abe tani ala kira mi daga fango daga Allahu alaihi wasallam abe jogo de la na وسابئ akwati ko wala fulana أرفع الوراء والزهد من العلماء bare bana sawu akwani ni gira ala galaya ala nyesanye ala kanu ne me hakili digi jabiru ka shugola jabiru e shugodo ka nana sinna bodu be misiri kono ube ka kuma fota o da Allah ali bo bolu mi kono ko what am I saying? I am the battle here. I want to get to another like I've been to what? Siba! Don't buy the connected to that. Don't buy it. Nitoni Putina, Bazewa
akana la patine tonde fole flenyana jela bana ko tine tonde na cheya ipa konde ka deseita hadedo akon gai ba so petno malate mashita la miski ngekilinga ne ma to atala ina bi boroge chauga tabulo do aume femi soro tala aiti na imane katika kini femi soro la Allahu akbar wa ka jamaa nganga ta yame nuri Allahu akbar pile baharu ya shi wa be mina aya mine de na ya plabi namsa akera fenyini de na ya pla abinamsa au munu ma bulo do ko ka boka tishekuma au de kudu wa ala kirayo de ke fala wa sai ba ya kai kira ko dodo abagari ainan na furi ayati alama sai na moro ya ta kla fla ka kilim la so kana kile usman be ya kati sai na lu ya kati abagari ya ta pekta sheki no ka fara nyonga kana fo kila na mulu fle abagari ne be kana mulu ha de dore o ma yemu kidima yama abu ala kira ne de ma yati alama nyeshu abike tende o ayati jata enfere na ya pla abike ta rondai akwa ama isuwara kononi mina naba nyeka akwa kononi flight dana yadu Allahu akbar ibe choche do muso da ko wati do binasi ibe dana yaka ka me ibola akwa be si boy koroti abi ko kila ibe tisi ka bo no ka kashi Allahu akbar do bina fe e ba fo karsa ere de ni fo akwa le re ya fo e ko fo ita make you put off feminine abi fenfi for the education appreciate fanda olu de be folo seti ko de be falu ni o me o de ka fanda ndugu sa osobe ali yo ina to ba ta be ngo shufe anga ta bulai ja ka ta abi mo so de no ya aranda fo treseri na kununa ba fo gar kaya fu yo ko fo shini Allahu akbar be buru bi ko do fi kasu ako kuma na jera ba watu na fanda isuru tuko de lewe ako ama isura misi pasa leo misi tuwa leo ni mshela ibo do ako ye jera ba afamo ana fanda yu tuko ya fona fo Allahu akbar ebi ka motota ebi wele sisa kika modambe utalla yare dula mini dabora sa o fole ma ye doro mete a wele la eterke kile wele kan za wele ka sedu wele ka dirisa wele rupe ko pende akono gale ya ka kemenani ta ka isanse kemeflata ka ku ka doro so tegale abi ta so don jome ifo de mo ko no keme saba me kemenani nzami tiki mina mis da nimekra ayala bae atakati la re mesetia he abita ko kabile Wale be ni wale be ikengile ngara chupa pesa me yala kokera ni bara bikakai wale fle ko ni no wal ashiru agwani ki kota alakira arfa wal iman agwani ni gara samina limaniyata katanai Allahu akbar komina limaniyata katanai limaniyata mi yema doa karsawa burleja o leman yale do ko Allahu akbar anga bindu jabo nga tona ko leman yale do kale man yale ba to leman yale bi sorotala mais bama ko zara dira maka me nyana muso koroba do fatwa lazara ni wati nawo ku be ka shuseri